Al-Salama o sugure do sela ay wuli. Wati kungurun doran do kalo kelen do ay wuli. Sugure do sera. Al-Salama o ko ga fo ay ko sugure do sera. Bara. Jangan boleh kata sere. Anga tu robi atu kat. Jume tu. Abe boge bibi. Ame ta no fe. Abe kata sirai ne am ta ku. Am ta munu ka ku be. Am ta munu. La ilaha illallah. Allah. Beta cena pun. Bulure bo wallahi. Ate alete mo ko la wala dame. Aku kra mo wese. Anga do so ro. Ata ku betu ni. Anga do so. Anga kai. Afo ma tara ga to to. Tente me, tente. Anga tu. Tente. Kalau jora la orma Amaru. Karamogo wa. Hey, karamogo. Agara tuli. Ko ba shila kana wariya. Ka mola. Idi jore ku mola monadi. Kudi fuluni barama daso wenye. O mu me se ma sa jiri ala kama sa mo go tun sa. Karamogo la mesa. Mu isoro. Ara madinge ku fega ko be nyini bege mu mana sugai. Karamogo idosa. Ma ba se ba bege mu me ne dili. Meni man ni fam yo esina ngolo no epi ishila kana ma fan dugu jara ite ya. Ka mu bola sisa. Ay ni ma son karamogo. O be nya sralawa. Mu de kera sa. Ala ko ni fe yi sigi nyogon soro. Ta kan ka nyini. Ne de ya fi ngo fe soro wa dili. Me karamogo de ga fini be fara fara le na je ha. Iga fini u fura se to ko do yi fulo to. Allah akbar. Ay ne ku masa. Dili ne be informe na figa la sisa be ka forde. Dili aka harmoni na figa ko ngurdala malla drebe ka premier. Ko fe ka ko be nyini. Ngo foi man soro be ko nyini alsa. Sa ken te ko to ko le. Bo foi man soro abana. Ka na fe ka dese ka dayele. Foi man soro. Ha? Mume. Ka dese ka dayele fo mo ko ne ka kila ka ta dayele ka na da ko. Il faut le to le na ko mi shede ni sulen diga. Iga finu la je. Iza je. Be kila ka fo ko ite. Foi te. Basite na figari mandi yo. Abafo. Yora iyo ye doga kiseka di yo tewa. Basite. Siro ni jino de kumenyana. Ko mune? Jine. Jine kala mo. Jino de kumenyana. Mun kero ko la sa. Fui ke dili ne kara mo di. Ifuna tike menena de. Na fola konen jine bi nyona drebe sina. Me en jina ga nyona fuka shikene mai no. Mai shida jina ofe. Anga baro de jana. Baro jana di. Samaradu. Allah ngone tala ka sabara baro jala na ken tara ka samara to jino bulu na kera chuga mna uira bena diansa beni na itike menena ni kram ko badi aka haram ni kram ko di o man jine bo shentala jin ta ko shentala afle bulu to fle fini wo fe aisa otesa ala jine ademson ne be ko tweeti ni drabe giring adane kani alere kun giring na nga wala nga fini ya oro fa ya be fa ya awo sa dir jine fleni dili ni jino ko me borla ko kun an me borla shuro ko ki o jine to ko ya ai o luga woni kani ko ni wo wiki jale dili ay mena borla ko jaja gelam me an ka wonyo kana do jino ka Kelalu pambere pesa wonji da haylelo mo jine wo kurama ga tikolo fe sa ko kurama ga tikolo fe kulti ga jisoro ko wa ko no lutala kulula fana ko manga chain nunu ma me pa ere on de la wa kumero ayang me ko fe kare na e masaka ni wele ngata ku yiki dola jine baro ni ya ni jine ki ma ko ku yiki yere ninne ni te dondo yere ni jine rete al ni bi tamana shufe ni ya me dere ko ku yiki nana ikasimara sen flaba ki yere ninne dili ima fa na figa te ma fala sawa ma bay ko den ne ko flavor dili flavor kana mo ya di boy ga yame iko ko do no bile iko yere de wallahi andi be se ka furga in change che kuiki Lare
wallahi era waden yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan ni e ye mɔgɔ ye dɔrɔn fo ka nafigiya kɛ e ye foyi tɛ ka e furudin bonya k'i dafirikunin bɔ tantɔ nafigiya kɔ a ka haramu k'i to na ala kana kɛ ka sɛbɛ kɛ ban i ti yo ye ti nafigiya ko la wa a bɛ karamɔgɔ ko kuyi bɛ ka na kuyi bɛ ka na kuyi bɛ ka na Kalo jora sungalo kalo jora sila me uga kalo Allah wallahi patroni ça va somo du Sagi bi bole baga tam. ni botola ko exigite mo ko sansan Hem ga boda. awake Ne ko karamo go beeda. ni karamɔgɔ bɛ patroni ni ma ɲa karamɔgɔ ma sisan ko fa tɛ ka don karamɔgɔ la bali ne la parce que badara ka fa wuli to badara ye ko mun kɛ dɛ karamɔgɔ bɛ ka don jogo de la sisan Dile fɛ mun ne fɔ sa. karamɔgɔ de bɔra k'a fɔ ne ɲɛna sisan k'ale ni jinɛw de bɛ ɲɔgɔn ye ko gɛlɛya bɛ jinɛw kan ko gilasi ko gɛlɛya kuran ko gɛlɛya n'a ma fɔ k'a ni wɔkulɔ ye ɲɔgɔn ye a b'a fɔ k'a ni jinɛ ye ɲɔgɔn ye ne ko ni karamɔgɔ ko bɛ ka ne dabali ban dɛ karamɔgɔ kɔni ne b'a fa tɛ fɛ ka wuli a la Ai fati ga wulala. Ba sura ni jino ye ba. dun ka ɲama dɛ Me na le fo. awɔ ne bɛ taa ne bɛ na fɔlɔ Dili ga ambe. awɔ k'an bɛn E karamo. E karamo. sali E re yu bi so yi wono fu dili bi ni yi fa ke bodoni. mi Ne mo fo ifo. e ma wari di ne ma ko ne ka kilimu kɛ so kɔnɔna na Oh kurama tiga. hali ni kuran tigɛra ngo ni y'a bara fɛn in na a b'a ta Oh ne nyina no. ne y'a ye cogo di E ni jone tun be ɲɔgɔn na. ne ni mɔgɔw ɲɔgɔn na Awa kini jinɛw tun be ɲɔgɔn na. wo a filɛ dɛ ni ye n ka kuma fɔ jalanin kɔrɔ n nana sɔrɔ jalaba kɔrɔ O fana mun a ka haramu nin ye dili nafigimuso in ka bara di dili fɛn min e bɛ sa tan k'i to tan dɔrɔn nafigiya b'i mago sa fu muso nafigi kɔni bila k'i ka cɛlasigi bɛ gɛlɛya dɛ Me karamɔgɔ a ka ina haramu fiya. mais nin nafigiya de ye kɛ Me ni ya ye a y'a fɔ ne a bɛ fɛ an ka solution de ɲini a la ka sa. solution ɲini jumɛn na ne y'a fɔ n ko ne ma solution sɔrɔ n ka jinɛw ta la wa Karamɔgɔ i ma solution sɔrɔ i ka jinɛw ta la dɛ. Parce que karamɔgɔ e filɛ nin e tɛ fɛ kuma min ka f'i ye bi ne bɛn'o de f'i ɲɛna. O ye jumɛn? Karamɔgɔya bila i ka baara wɛrɛ ɲini. sali Mais bana min dɔn ne fɛ k'o de f'i ayi ye sisan karamɔgɔya in to i ka baara wɛrɛ ɲini. I bɛ se ka balo wɛrɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ karamɔgɔya in ye e dɛ. bɛ na ne balo cogo fɔ ne ye sa kɛ sali Ayiwa n ko tiɲɛ de don ne ka karamɔgɔya in y'a mɔkɛ ka tiɲɛ de ne ma fɔ. ne t'o bila fɛn ɲɛ ko ye sali Karamɔgɔ ne sɔnna o cɛ ma. Ne ma ban i ka o cɛ ma dɛ mais karamɔgɔ ne bɛ na fɛn dɔ de f'i e ɲɛna. E yo e bɛ jinɛ wele de la karamɔgɔ. Jinɛ wele filɛ nin a bɛ fɛn dɔ de yira mɔgɔninfin na. I n'a fɔ loi de l'attraction. jɔn tradition E bɛ ka jinɛ wele. an bɛ tradition tile la ni loi tɛ kelen dɛ transition ye loi Ka na n ka kuma yɛlɛma. e ye min fɔ o ye Asimi Fanga de ye a kan Ne m'o f'i ye n ko loi de l'attraction. Karamɔgɔ e bɛ ka jinɛ wele fanga t'i la wa a kɛwale t'i la i bɛ k'u dakɔrɔ bɔ k'u kun ɲɛsin i ma de karamɔgɔ et puis e bɛ ka nin min kɛ karamɔgɔ dɔ b'i contre la jɔn contre parce que u bɛ k'a fɔ nin bɛ ka nin kuma in fɔ est ce que a kɛwale b'a la u b'u sifilɛ i la ne la e la karamɔgɔ i dun b'i to o de la sa karamɔgɔ bɛ kɛ baara i bolo dɛ karamɔgɔ sifilɛli kɛ cogo di ka ne bon wa bonni dama u bɛ ko k'i la min ka jugu ni bonni ye karamɔgɔ e bɛ jinɛ wele fanga t'e la e bɛ baara dɔ fɔ k'e bɛ se o la karamɔgɔ hali n'a baara kɛwale bɛ e la karamɔgɔ n'e tɛ se dun ko n'i tɛ mɔgɔ dɔn dɔrɔn i b'a fɔ ko heyi mɔgɔ dɔn ko tɛ ko e karamɔgɔ c'est à dire n'i tɛ maa dɔn dɔrɔn i b'a fɔ ko heyi yaha e ni ne ta kɛra o ye sa o karamɔgɔ e bɛ k'i kulonkɛ e ni ne ta kɛra o ye de baasi tɛ loi de l'attraction de y'o fɛ yen yɔrɔ karamɔgɔ bon loi de transition na ne tɛ siran foyi ɲɛ ma transition f'i ye ayi e ta tɛ l'attraction ne tɛ transition ye bon ne tɛ siran foyi ɲɛ ne tɛ siran foyi ɲɛ n'i ma san n bɛ balo sali n'i ma san n bɛ balo ayi karamɔgɔ e ma fɛn dɔ faamu a bɛ ka kɛ i yɛrɛ de kama ou bien est ce que a bɛ ka kɛ i b'a fɔ k'an ka kɛlɛ o tɛ o bɛ ka kɛ e yɛrɛ de kama sisan sa ni ne ye karamɔgɔya bila n bɛ jumɛn kɛ samara yɛrɛ bɛ e ka samara bɛ min a bɛ jinɛw bolo samara bɛ jinɛw bolo e nana ka samara to jinɛ bolo o y'a daminɛ o y'a daminɛ bali daminɛ karamɔgɔ don ne bɛna k'i ka fugula n'i ka langana bɛɛ to yen e ni mɔgɔ mun tɛ kelen i fanga tɛ s'u la karamɔgɔya bila ka jumɛn kɛ sa kojugu de don a baara bɛ karamɔgɔ du bɛ e bolo luwansew fili bolo u bɛ kalo sara d'i ma kalo o kalo
karamɔgɔ ni dayirimɛ ko de don karamɔgɔ i bɛ se k'o sɔrɔ Ti ela ngo. Karamɔgɔ bana ka ca sa I donna ni tuluni min ye n'i y'o di dɔrɔn i bɛ kɛ dɔnbagalafili de. Dɔnbagalafili Sisan ko tɛ. ni ne ye karamɔgɔya in bila n bɛ jumɛn ta? N'i y'a bila n bɛ jumɛn ta? e k'a bila ka d'aw ma i k'a fɔ ne ɲɛna ko sali ne ye karamɔgɔya in ye k'a to yen karamɔgɔ baara bɛ O sɔrɔ ma nɔgɔn dɛ. Sali o ma nɔgɔn. I dun k'a dabila dɛ A ma nɔgɔn mais n bɛna miiri. N bɛna miiri quoi. Komi bamananw ko ten ko miiri ka fisa ko dɔ la n bɛ miiri. i b'i miiri Ɔ n bɛna miiri. karamɔgɔ i ka résultat ɲuman di yan dɛ Résultat ɲuman cogo di Sali? Ne fana balo bɛ nin de la koyi. Jɔn bɛ ni balo ne bɛ ko an bɛ solution wɛrɛ ɲini a la sa karamɔgɔ Ayi ne ma deli baara foyi la ni karamɔgɔya tɛ o. N ko ne mɔkɛ de ye nin di ne ma. Ne mɔkɛ de ye ne sigi nin kan. e mɔkɛ y'a di ma Awɔ. a kɛwale tun bɛ e mɔkɛ la yɔrɔ a kɛwale tun bɛ e Ne mɔkɛ la mɔkɛ ma ɲi dɛ Sali. wa a tun bɛ se k'a kɛ Hali sini a tun an ka bɛ du min kɔnɔ. fɔ a bɛ se k'o kɛ A b'a kɛ kɛ. a bɛ n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na a bɛ fɛn fɛn fɔ o bɛɛ kɛwale wa Surata balila ne la de sa Sali. Sinon ni ne bɔra jinɛ kama jinɛ tɛ se ka ne lajɔ sa. i bɛ ka tila k'o de fɔ Ayi. i nana Surata k'i ka bal. samara t'u bolo i bɛ ka tila k'u kɔrɔfɔ Foyi. i bɛ fɛ ka segin ka n'i nɔfɛ Foyi tɛ foyi kɛ ne la. Nka n bɛna miiri quoi. N bɛna miiri i komi baara kelen fana tɛ maa kɛ fɛn ye. N bɛ miiri dɔrɔn de sinon surata balila ne la de dɛ Sali. I ɲɛ bɛ ne la ne ma ɲi dɛ. karamɔgɔ ne tɛ dɔwɛrɛ Ne ma f'i ɲi ye dɛ. ne ye n ta bɛɛ de f'i ye Jinɛw bɛ ne bolo jinɛw bɛ ne bolo wasolonba la koyi. Jinɛ ne ka jinɛw taara wasolonba de la sinon a ka haramu bɛɛ bɛ ne karamɔgɔ wanzan dɔn. jinɛ bɛ n bolo jinɛ bɛ n bolo ani bɛ se jinɛ la kelen tɛ koyi Ne m'a fɔ min sugu la ne ko u tɛ se ka fɛn de kɛ ne la n'o de fɔ. jinɛ ka kɔrɔ ni jinɛ ye dɛ Bɔn baasi tɛ. e mana k'i ka samara to ninnu bolo wa Sali o man di n ye dɛ. O man di n ye n bɛ sun na koyi. N bɛ sun na n'i tɛ fɛ an ka kɛlɛ dun tɛ taa. yafa n ma N'i tɛ fɛ an ka kɛlɛ taa dɛ. ne ta ye ladili dɔrɔn ni karamɔgɔ Baasi tɛ. ne bɛ k'a k'i i yɛrɛ de kama I ka kuma i diyara n ye. hinɛ de bɛ ne la ne bɛ k'i ladi O tuma i ne bɛ ye ka n'o yatimɛ de ye wa? Ne hinɛ b'e la ne ye yatimɛ de ye wa? mɔgɔ bɛ ɲinɛ yatimɛ dɔrɔn de Ne hinɛ b'e minɛ mun na de? I ɲɛ bɛ na n fan dɔ de ma ɲi wa? Sabali sa. i tɛ k'a dɔ daminɛ karamɔgɔ Foyi n bɛna miiri. Taa n bɛ miiri. Ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ sun na o la k'i kana kuma ɲuman fɔ mɔgɔ i bɛna mɔgɔ kɔrɔ la. problème foyi t'a la N bɛ miiri. ne bɛ siran ɲɛ Awɔ. ni hakilina y'i bila yɔrɔ min na i bɛ n wele k'a fɔ n ye Awɔ. Ne mun ko nasuguya daminɛtɔ ye tantɔ. Ne fɔ ne bɛ n yɛrɛ t'e bolo ko bɛɛ la o fana bɛ ɲɛ wa? N bɛ se ka n yɛrɛ t'e bolo ko bɛɛ la cogo di? Loi de l'attraction. A bɛ kɛ caractère ye k'i to a la. Ne mun ko nasuguya daminɛtɔ ye? Aw filɛ aw mana kalan dɔɔni dɔrɔn ni tubabukalan donna aw kunna dɔrɔn aw bɛ ɲinɛ an ka bamanankalan kɔ. Ne mun lɔtɔ ko loi de l'attraction. N tɛ foyi n bɛ miiri. N bɛna miiri. Kana perese adomina adomina mɔgɔ kana perese adomina sɛgɛn kɔfɛ hɛrɛ bina mɔgɔ kana perese adomina ne t'i perese nka don mina la mɔgɔ kana perese adomina sɛgɛn kɔfɛ patroni cɛmɔgɔ somɔgɔ basi kɛra tile filɛ walayi dɔɔni cɛmɔgɔ i yɛrɛ ka minɛn ninnu bɛ ka dɔgɔya dɛ cɛmɔgɔ walayi a bɛ kɛ cogo di waati k'e bɛ ko ɲuman na bamakɔ a bɛ bali ne la ala patroni e yɛrɛ y'a fɔ ne waati dɔ la ko i bɛna na suntigɛ di ne ma don dɔ sunkalo yɛrɛ bɛ ɲini ka ban ne ma n ka suntigɛ ye fɔlɔ cɛmɔgɔ tiɲɛ ne ko mais ne ka suntigɛ bɛ taa misiri 3 bɛɛ de la sigida in na yan misiri min filɛ kɔfɛ kare la ani dɔ filɛ dugumala la an kɔrɔ yan nɔ ani ka jigin ka taa n t'a dɔn n bɛ quartier in tɔgɔ fɔ cogo min na tɔgɔ bɔra o misiriba in janjigila wala ne ka suntigɛ bɛ taa yen nɔ mais n'i bɛ fɛ ka ne ka suntigɛ i bɛ t'o misiri dɔ la cɛmɔgɔ patroni ne ka taa misiri la hali ni a y'a sɔrɔ i bɛ a tobi de k'a fɔ n ye don dɔ n ka taa n yɛrɛ ka taa minɛ ayi cɛmɔgɔ sisan an b'a kɛ min ye ni hakili tora a la don dɔ n b'a dilan n b'a kɛ tasa kɔnɔ ka n'a d'i ma patroni ni hakili tora a la cɛmɔgɔ kana kuma gɛlɛya sa n ko ni hakili tora a la ne sɛgɛnniba don ne filɛ yɔrɔ min na ne dusu yɛrɛ si man di la ne bɛna sira ɲini y'a mɛn ala ka sugu ja wallahi fɛn dɔ fɛ bɔ yo l'homme fara Ouais. cɛ dugu kɛra koyi Non, tile yɛrɛ tun bɛna bɔ mɔgɔ ye. ya cɛ ka dayɛlɛ N kɔrɔ tɔn siya. Jɔn da la ye. a donna on dirait k'a donna so kɔnɔ Ou bien an ma taa an ye daba tugu bɛ. an ye da tugu surɔ A tɛna kɛ cousine da la ye. cousine fɛnɛ tɛ da joona koyi
ayi yɔrɔ ne bɛ ka miiri toujours boli de la bon ni ye cɛ i ko so i b'a dɔn ni so bɛ ka boli poussière dɔ bɛ bɔ a kɔfɛ n ko cɛ papa jaja mais i b'a dɔn ni Usain Bolt a bɛ se ka comparer Usain Bolt non a bɛ comparer n'an bɛ taa n'a ye jour la kɛ a ka samara n'a taara k'a ka samara a taara k'a ka samara to mais ni tɔ bɛ kɛ cogo di sisan jɛbɛ ni tɔ jumɛn bɛ kɛ cogo di an k'an sigi an ka bi la n'a sɔrɔ a bɛ na lawuli a bɛɛ n'a la cɛ a tɛ na a tɛ kun a la yɛrɛ mun dara a kan surɔ wala a tɛ sɔn ka na lawuli bi a tɛ sɔn a tɛ kun a la k'a wili ko sugurudun yɛrɛ sera mɔgɔw ka sunɔgɔ cɛ a ninnu dɔw bolo ko olu kelen u bɛ ka ala k'u sinankun de ye quoi u yɛrɛ kɛ n'a fɔ n'olu kelen dɔrɔn de bɛ ala ko dɔn ka tɛmɛ tɔw kan ala ko fana nin ma fɔ mɔgɔ tɔw ma fɔ non c'est vrai i y'a fɔ cogo min o b'a observer a tɛ sɔn n'o de fi n k'a tɛ na wala a tɛ fɛn dɔ bɛ bɔ bamakɔ musow la walahi tiɲɛ i fɔlɔ la patron bɛ na yan patron bɛ na ne fɛ a bɛ ne bɛrɛbɛrɛ fo patron bɛ rendez-vous bɛɛ di ne ma a bɛ taxi wariw sara 2000 bɛ di ne ma kana fɔ ma n ka yɔrɔ ma na bi o patron de b'a fɔ ne ma ko n'a hakili to la ne la walahi maaw bɛ kuma dɔ fɔ an balakaw ka hakɛ to walahi ko n'i bɛ fitiriwaleya saraka bɔ k'i ka ta ka taa di muso ma walahi ne bɛ da nin kuma in na ko tiɲɛ don quoi walahi ne bɛ da nin na ko tiɲɛ don ne tɛ se ka n sigi ka miiri nin na n ko don dɔ n ko patron bɛna na ka nin fɔ ne ma ko ni ale hakili to la o kɔrɔ de y'a ye n tɛna kɛ o ni hakili to la n tɛna kɛ walahi non ne cɛ bɛ mankan na kelen kan ama jɔn bɛ kuma la yan dɛ ayi adamadenya la kuma dɔw la ni ko dɔw y'i tɔɔrɔ i bɛ to ko o kumaw fɔ i kelen a kelen de bɛ pɛrɛn-pɛrɛn n'an ka cɛ ni ma nin dabila mɔgɔw b'a fɔ ko fa b'i la dɛ mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ ka don i la dɛ cɛ ne ko diɲɛ in kɔnɔ yan e ko maa bɛ yen fa tɛ maa min na parce que maaw bɛ ka fa fɔ maaw bɛ fa miiri min ye fa t'o ye o wala a bɛ maaw kɔnɔ min bɛ fini fara-faralen don ka taa ko de ye fatɔ ye o tɛ fa ye wallahi fa bɛ maliyɛn tila bɛɛ la nin waati e bɛ ko fɔ kun ka da a bɛ fa dɔn fa ye mun fa wallahi fa tɛ ka fantanya bɔ ni fantanya b'i la fantanya fa ka jugu ni fa bɛɛ b'i la ni fantanya b'i la fatɔ i bɛ min kɛ fatɔ o lafiyalen don n'i ye i bɛ taa sɔrɔ bitigitigi dɔ ka 40 b'i la yan fɛ dɔ ka 60 b'i la kɔfɛ dɔ ka 100 b'i la e de bɛ to kare kun deguli la ka boli e man jugu ni fatɔ ya non i b'a dɔn a ye mun fɔ i b'a dɔn o de ye fa ye i b'a dɔn mun na fa don parce que ni fantanya b'i la a ka di ye k'i hamina ko caman réaliser i tɛna se k'a réaliser surtout n'a sɔrɔ den b'i bolo muso b'i bolo du genre mɔgɔ dɔw fana jigi dalen t'i kan e ma se k'a ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛw jigi dalen don i kan k'i k'a ɲɛnabɔ olu ye donc i bɛ fan fila côté la a bɛ kɛ fan 3 ye a bɛ kɛ fan 4 ye a bɛ kɛ fan 5 ye i bɛ taa ta i bɛ segin ka na u b'a fɔ ko fa b'i la bon i b'a ye c'est à dire i b'a dɔn mun fana bɛ k'o cɛ an bɛ don min na ko bi yan c'est à dire fantan famako kɛw de bɛ yen c'est à dire e tɛ mun ye e ko e bɛ fɛ ka ko ye o tɛ se ka ɲɛ o e ka nin kuma ye maa sɔn ji la n'o yɔrɔ de o de y'a to n ko fantan de bɛ maa fantan de ye fatɔ ye k'a d'a kan bɛɛ yɛrɛ kɔni b'a dɔn e golo tɛ dɔrɔmɛ 5 sɔrɔli ka gɛlɛn maa min ma ne ye 10 ni 20 ta bɛɛ b'a dɔn kɔni o ye kungo ye o de don non i b'a dɔn an bɛ ka ɲɔgɔn ye kuma de la sisan voilà c'est ça parce que i b'a dɔn c'est-à-dire les gens ne vivent pas selon leurs moyens tubabu b'o de fɔ quoi c'est-à-dire mɔgɔ tɛ balo u ka moyen na u ka moyen na il faut vivre moyen o ye mois kalo la u b'a fɔ ko kalo mois français b'a fɔ kalo mois n bɛ k'o de ɲɛ f'i ye quoi c'est-à-dire dɔw ka train de vie de ka bon c'est-à-dire train de vie ka bon o kɔrɔ ye mun ye c'est-à-dire u tɛ ka vie n'u ka moyen ye du genre n'a sɔrɔ kalo la e bɛ wari o tɛ ka u ka diɲɛlatigɛ kɛ n'u yɛrɛ ka sɔrɔ ye voilà i bɛ faamuyali kɛ o hukumu kɔnɔna na sisan n'a sɔrɔ c'est-à-dire e ka sara ye 5000 ye non mais e bɛ ka 20,000 téléphone mara o 20,000 téléphone n ka cɛ o bɛ 1000 crédit jeni semaine kelen parce que crédit in kɔnɔna na i b'a dɔn denmisɛnninw c'est-à-dire an ka génération mɔgɔw ka connexion ka ca connexion bɛ forfait mun jeni ala de b'a dɔn n tɛ réseau in tɔgɔ yɛrɛ o ka juru bɛ mɔgɔw la n tɛ fɛ ka olu fɔ c'est-à-dire n'i y'i ka terrain de vie ni dan n'i ka terrain de vie ma c'est-à-dire juru tɛ k'i la don nataw la i bɛ taa n'o ye dɔɔni vivre selon ses moyens philosophe dɔ bɛ yen nɔ o kɔrɔ o tɔgɔ de ko Épicure o ko
Épicure. Comment être heureux? Donc pour être heureux, il faut vivre selon ses moyens. C'est-à-dire un peu d'eau, un peu à manger, un toit, un ami, ça suffit pour être heureux. Non. Ne ma foyi faamuya ka C'est ça. MPV a bɛɛ bɛ an ka kuma in de nɔfɛ sa. Mais ale tɛ n'a fɔ an ka kan de la ne tɛ k'ale ta in mɛn. A bɛɛ b'an ka fɛn de nɔfɛ. C'est-à-dire ni 1000 b'e bolo ne bɛ fɛ ka taa 20,000 c'est-à-dire e ka sɔrɔ o ye 10,000 de mais e bɛ fɛ ka fɛn minnu san i bɛ taa sɔrɔ olu ye 100,000 fɛnw ye ou 20,000 fɛnw. Kalo kelen kɔnɔ. Kalo kelen e ka sɔrɔ yɛrɛ t'o. E ka sɔrɔ yɛrɛ t'o. A ma se. Bon a ma se c'est-à-dire n'i bɛ fɛ c'est-à-dire i k'i ka fantanya kun. C'est-à-dire i bɛ sɔrɔ mun kɛ i k'i ka fɛn san dan o sɔrɔ ma. Maaw m'o de faamu. O de y'a to dɛ tile n'a ka kalaya bɛɛ ne ma ɲaga tile ka kalaya na ne nana n ka yuguyugu bila hali ni den 2 de bɛ to ne bolo yan ne bɛ n'o feere o mana bɛn min ma dɛ ne bɛ n ka kow kɛ ka bɛn o ma. Parce que quoi nin tɛ bolo la ni prix man ca minɔgɔ bɛ minɛ sisan e tɛ ji min yan o t'i ka minɔgɔ da mais c'est-à-dire ni wari bɛ mun bolo o bɛ se ka boisson san mais est ce que boisson san ye diyagoya ye e ma. Diyagoya kɔni tɛ. donc e t'a san c'est-à-dire e sen bɛ e bɛ se ka sport kɛ du genre tagama tɛ foyi ye est ce que nɛgɛso sanni ye diyagoya ye e ma. Ayi diyagoya tɛ mais an bɛna saisie sɔrɔ e bolo yan est ce que k'a kɛ fauteuil ye ka sigi yan ka jira k'e ye boss ye est ce que o ye diyagoya ye e ma mais fini filɛ nin a bɛ k'e sutura est ce que ka veste don ou bien ka bazin don o ye diyagoya ye e ma diyagoya tɛ ni bɔnfilɛ filɛ nin ye minɛ cɛ est ce que diyagoya don e ka chapeau ɲɛnama ninnu est ce que o ye diyagoya ye e ma donc e ka wari bɛ se k'a to e bɛ mun san e b'o de san ka vi n'a ye. Ɲɛnatigɛ filɛ ɲɛ b'a la an bɛ faamu kɛ dɛ ne yɛrɛ kun kɛ bɛ ka aw bila minɛn min kɔnɔ n y'a ye o de y'a to a bɛ fɔ ko i kana na maa bisigi ka maa miiri maa dɔ ye k'a sɔrɔ i m'a ɲini ka b'a fɔ ko c'est-à-dire l'apparence trompe mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye kana na maa ye togo sugu dɔ la k'i b'a minɛ o ma. c'est vrai o kuma ye tiɲɛ. c'est vrai ko laji ka denni tilala la ten tɔ de. Laji ka denni tilala la. muso de ye cɛ kanu dɛ ka boli ka na cɛnin fɛ dɔrɔn k'i ka ko ka di ne ye i cɛ ko ko k'ale to ka manamana ko la ko ka bɔ ale kunna mais ne ni Varan de bɔra a kunna ne ni Varan na an ko k'i ni ministre denmuso tun bɛ baro la dɛ o ko ministre den de kun don an ko awɔ k'ale ye manamanakan fɔ ma n ko yecogo y'ale mako hali maaw bɛ na yan ka na ne sɔrɔ n ka yugugu feere la o b'u dalakan sugu bɛɛ fɔ ne ma ka d'a kan o bɛ ne ye yuguyugu min kunna ani ne ye cogo mais nka n'u taara ne sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ la maaw fasada la micro la n'o y'o ye o bɛna min fɔ ne ma walahi ayi bari ka ɲi kan fili nin na ko mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn o tɛ kelen ye i ka nin ta mɔgɔ ye togo fɛ ka dɔgɔya sa mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye i ka nin ta mɔgɔ ye togo fɛ ka dɔgɔya dɔ bi yala ni fini fara ne ye o ta yira ko fɛn ta tigi dufa kɔnɔ i tɛ mɔgɔ min dufa kɔnɔ na togoya u dɔn ka n'o tigi minɛ ye togoya ma mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn o tɛ kelen ye ka na mɔgɔ minɛ ye togo ma ka juguya walima ka kuma ka jugu dɔ fa ma. nin bɛ ne kɛnɛya sa nin bɛ ne kɛnɛya i b'an kɛnɛya bibi na i b'a dɔn fɛn kelen de bɛ k'an sɛgɛn fɛn kelen de bɛ k'an sɛgɛn i b'a dɔn mun b'an tɔɔrɔ mɔgɔ dɔw c'est-à-dire dugu tilama fɛ u bɛ mɔgɔw lakunu di nka cɛ a ye wuli surudu heure sera a man d'an ye quoi. walahi a ye ne hakili jigin dɛ walahi ni maa ninnu ne yɛrɛ bɛ k'u ɲini k'o fo k'a d'a kan ninnu bɛ ka min kɛ n'u b'a baraji dɔn u t'a dabila walahi u bɛ dɔ fara a ka diɲɛ don o don a yɛrɛ k'a jateminɛ maa joli de bɛ yen minnu ka baara sɛgɛn ka bon n'u y'u da su fɛ wulili ma nɔgɔn ni maa ma ɲɛ o ma nka ninnu ka dundu gosikanw ani u ka fɛn n'u gosikan n'i y'a mankan mɛn dɔrɔn i bɛ wuli ka bɛn suguridu hɛrɛ. i b'a dɔn est ce que e n'an bɛna se ka ɲɔgɔn ye. ale m'an ka kuma faamuya. e m'an ka kuma faamuya. i b'a dɔn an bɛ nin kɛ mɔgɔ tɔɔrɔ de ye quoi an bɛ nin kɛ mɔgɔ tɔɲɔ de ye ala dun ko mɔgɔ tɔɲɔ ma ye. c'est à dire maaw tɛ da joona ni mun tɛ fɛ ka sun ne taara dun fɛn mankan gosi o kunna k'o ka wuli i m'a tɔɔrɔ wa i m'a tɔɔrɔ i y'a tɔɔrɔ wa i m'a tɔɔrɔ. mɔgɔ dalen don sunɔgɔ la c'est à dire que a bɛ se ka kɛ a man kɛnɛ a tɛna sun mais e bɛ taa dunun gosi a ye wuli k'o lakunu c'est pas bon k'o ka sunɔgɔ ci. a man ɲi yɔrɔ dɔw la quoi. e bɛ fɛ k'a fɔ k'o de ka ɲi yan. ne tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye ne ka faamu jateminɛ o bɛ ka ko ɲɛnama kɛ k'a d'a kan ne yɛrɛ filɛ ne ka se ka wuli ka suguri yɛrɛ dun
wallahi mɔgɔ nin de b'a kɛ. Bon Flo i b'a dɔn ne b'o kɛ manamana ko de ye. C'est à dire ni su man di a fɔ su man di ni fɛn dɔ de don quoi n'i y'a bila i kun na ne bɛ wuli ka nin kɛ ne kan ka wuli ka nin kɛ diyagoya i bɛ wuli n'a ye. ayi ne bɛ ka ko in faamu cogo min na i b'a sɔrɔ su de man di aw ye a ka kɛlɛ kun fanba dɛ ninnu bɛ fɛn gosi ka mankan min bɔ n'a b'aw kunu dɛ kununi in de man di aw ye. Pour être très bref e ma kalan anw ma kalan an ka taa maa kalannen dɔw ɲininka n'a ka di ye taa karamɔgɔ dɔ ɲininka. Kala ne ye dɔɔni kɛ nka. E dɔɔni kɛ mais an t'i dɔn dɔɔnikɛla ye sa an t'i dɔn n'o ye. an b'a dɔn e bɛ se alinsani faliyabudiyati e b'o dɔn alinsani faliyabudiyati fɛn min ka di maa ye kuma dɔ k'a kɛ k'a dɛmɛ k'a bila sira kan o de arabu b'a fɔ alinsani falibudiyati e b'o dɔn. k'a fɔ k'e bɔra ka nin fɔ kan t'o kɔrɔ dɔn o kɔrɔ t'a jira k'o kɔrɔ ye fɛn ɲɛnama ye. karamɔgɔ tɛ sani ne ka taa so bi ne bɛ taa karamɔgɔ ɲininka. an bɛ taa ci dɔ la karamɔgɔ mana mun fɔ i b'o f'a ye. ne kɔni b'a dɔn nin ko in ne y'a faamu cogo min na dɛ nin ko in bɛ a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. karamɔgɔ ɲininka dɔrɔn. ilansani filikubura. a ka ɲi ma a ma kalan a t'a ɲini ka kalankɛlaw faamu. a bɛ se ka fɔ e bɛ ka kura min fɔ o tɛ yɛrɛ. a ka taa sa a ka taa walahi n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ a tɛ fɛ ka sun ninnu bɛ k'u ka dunun gosili min kɛ o de bɛ ka aw tɔɔrɔ mais n bɛ tila ka taa karamɔgɔ ɲininka nin ko in na n bɛ tila ka taa karamɔgɔ ɲininka a tɛna na ne don filidugu kɔnɔ tan. an ma baladaw fɔ u ka suntigɛ tobi u la sunkalo kalo la olu sara bi Ala bolo. Jano. Karamɔgɔ. Salamu alaikum. I ka kɛnɛ. An ce. Baasi tɛ yen. Anba. Alhamdulillah. Basi. Dukɔnɔmɔgɔw. Alhamdulillah. An fana baw. O bɛɛ bɛ yen. Dukɔnɔmɔgɔw. Anba. Alhamdulillah. Anba. N seli ma baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I komi ni dɔw de ye ɲɔgɔn sama kuma dɔ la diinɛ kunkanko kan. Diinɛ ko kan wa. Awɔ komi an tɛ fɛn dɔn a la aw de ye karamɔgɔw ye a de b'an bilasira. O siratigɛ la n ko n bɛna ka na a kuma da i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i ka faamu ye min y'a la. Baasi tɛ. Awɔ yala minnu bɛ soli ka wuli dugu tila fɛ ka dununw gosi ani ka bitɔnw gosi ko mɔgɔw ka wuli ka suguri dun ne ni mɔgɔw de ye ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ o kan ne ko n k'a ka ɲi u ko a ma ɲi diinɛ na n ko komi an si ma kalan n ko n bɛna e ɲininka n'a y'a sɔrɔ a sariti yɛrɛ ye min ye i k'o fɔ n ye. Ni ne ye e faamu awɔ maa minnu bɛ wuli ka dununba gosi ko maaw ka wuli ka suguri dun. Awɔ. Cɛmɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye diinɛ ko in na kɔni bun adamaden i b'i yɛrɛ ye n'i ye min kɛ i b'o tɔnɔ de sɔrɔ quoi n'i ye min kɛ dɔrɔn i b'o tɔnɔ sɔrɔ i y'a faamu diinɛ ko la bɛɛ b'i yɛrɛ ye maa si tɛ denmisɛnnin ye i y'a faamu i mana fɛn min i mana ko ten k'i mana ɲɔ min susu bi sini i b'o ɲɛɲɛ seri min ko in kɔni mana a mana kɛ cogoya min na dɔrɔn bɛɛ b'i yɛrɛ ye awɔ hali n'i ma maaw lawuli i y'a faamuya b'a la n'a y'i ja kana wuli yɛrɛ i y'a faamu sunkalo do sunkalo tɛ o maa bɛ silamɛya la koyi wa e do e tɛ o silamɛya bɛ kɛ koyi maa tɛ silamɛya in dɛmɛ koyi ala de b'a dɛmɛ n'a ye maa min jɛ o ka wuli n'a ma min jɛ o kana wuli ala yɛrɛ kana wulili ja da o la yɛrɛ ne foyi bɛɛ b'i yɛrɛ diinɛ kɔnɔna kɔni bɛɛ b'i yɛrɛ karamɔgɔ ne min i ka kuma fɔ ɲininkali yɛrɛ jaabi ne mago b'a jaabi kelen de la nka ne ma jaabi jɔnjɔn de mɛn e ka kumaw la. E tɛ ka ne faamu koyi ne ko diinɛ de kɔnɔ sisan bɛɛ de b'i yɛrɛ ye i y'a faamu wa n'i ye ɲuman kɛ o i b'i yɛrɛ ye n'i ye mɔgɔw lawuli i b'i yɛrɛ ye n'i ma mɔgɔw lawuli o i b'i yɛrɛ i sela o ye i b'i yɛrɛ i ma sun o i b'i yɛrɛ ye e tɛ k'a faamu wa n'i ye min kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ. Ni n y'a faamu sisan n'a ye maa min ja u bɛ se ka bitɔn gosi. N'a y'o de fɔ n'a ka di hali e ka bitɔn ta su in na i ka taa gosi foyi t'a la ayi foyi t'a la n'i ye min sɔrɔ yen o ye e kelen kun ye i b'i yɛrɛ ye karamɔgɔ ne m'o faamu dɛ. ayi sisan kɔni bɛɛ de b'i yɛrɛ ye foyi t'a la. mais e ko ni ne ye min sɔrɔ k'o ye ne kun ye. o tɛ wa e m'a faamu wa e ka bitɔn ta su in na dɔrɔn i ka taa gosi bɛɛ b'i yɛrɛ ye ne kɔni t'a fɔ maa si ye bilen ka mɔgɔw lawuli ne tɛna bɔ n yɛrɛ la bilen ka taa maaw lawuli ne kɔni ne ka diinɛ kɛ n yɛrɛ de ye sisan. N'i ye min kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ i y'a faamu ni mɔgɔ ɲumandenya ka di i ye i bɛ bitɔn ta su in na i bɛ taa gosi kɛnɛmana na
fajiri da fɛ i y'a faamu ni ye min kɛ i b'o tɔnɔ sɔrɔ ni ye min kɛ dɔrɔn i b'o tɔnɔ sɔrɔ ɔhɔ silamɛya kɔnɔna kɔni ne tɛ foyi gɛlɛya bilen ne bɛ n ta bɛrɛ bɛn n yɛrɛ ma i y'a faamu Tɛmɛkɔ yɛrɛ i hakili bɛ n ka wariko in na kɔni n ka wariko in ne hakili b'a la n ma wari di dɛ Tɛmɛkɔ hakili b'a la kalo 3 cɛ juru fana juru ye tiɲɛ n ka miiri dɛ n'a fɔra ka maanifin ka juru ta k'i ban ka sara fana ma ɲi dɛ a tigi fana bɛ fɛn dɔ de kɛ walasa k'a sɔrɔ ko ye ne yɛrɛ t'a dɔn maa minnu bɛ juru ta u tɛ miiri de k'a fɔ ko wari de donna a la quoi ka haramu n'a ma ɲɛ n'i ye juru ta kɔni e kɔni b'a dɔn a tigilamɔgɔ m'a suɲɛ a ye wari de don a la k'a fɛn san e bɛ n'o ta hali tɛ miiri a sarali la hali n'a dɔw wolola o tɛ appel ta kafiri tɛ tɛmɛ jurumantigiw kan a ka haramu mais juru ta ye tiɲɛ mais sara waati kɔni b'a la sara waati de b'a la est ce que o tigi n'o tigi fana kun taara k'a b'a ta juru la o bitigi la a tun bɛ ɲɛnabɔ wa a tun bɛ ɲɛnabɔ